Ni ngwai ma sɔrɔ caman zigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga an b'a fɔ ye ngo nin ye a kuma selen ye a bɛ daminɛ ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yada Sherif Usman Madana Haidara a sigiyɔrɔ la Bangoni Jɛngɛnɛbugu Sirifila duba kɔnɔ sigida Gale a ye jɛkulu dɔ bisimila jɛkulu min ye sigidaw minnu ni olu bɛɛ babolow ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigidaw yiriwali laɲini dɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Fédération des associations pour le développement des communes de l'interfleuve a y'u bisimila nakun ye fɛn min ye kana tɔ sigidi bonya da kan ka laba ka bilasiralikanw k'olu ɲini ka bɔ a yɔrɔ ani dugawu Ludo Sidibe tun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la a bɛ walawala maa min fɛ Abdul Karim Sako. FADSIF n'ale Fédération des associations pour le développement des communes de l'interfleuve commune 70 o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kulu in kɔnɔna na a ɲɛmaaw wulila ka n'o ɲɛda an karamɔgɔ kan Seydi Sherif Usman Madani Haidara FADSIF a ka laɲini ye min ye u ka sigidaw kɔnɔna na ɲɛtaga baaraw la ka n'o hakilinaw yira a la n'o belebele dɔ ye ka gidɔrɔn sira bɔ Segu ka taa Jeni ka bɔ San ka taa fo Masina ani ka pɔn jɔ yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma Fleuve Bani ani Fleuve Niger Fédération a ɲɛmaaw ka laɲini dɔ fɛnɛ ye hali bi ka se ka kalansow ni dɔgɔtɔrɔsow jɔ u ka yɔrɔ kofɔlenw na n'u b'a fɔ ma ko zone interfleuve a ɲɛmaaw kɔnɔna an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara n'ale de ye Haut Conseil islamique président ye Mali kɔnɔ ka n'u ka hakilinaw yira a la ka duwawu ɲini a fɛ ani bilasiraliw la walasa laɲini min bɛ fédération maaw la o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Ne ni n ka jamakulu nana yan bi pour que kana karamɔgɔ rencontrer kana ko fila de la an nana yira a la k'a fɔ anw bɛ bɔ sigida min na Ala y'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ yen n'a kɛra nin ɲɔgɔnna ye donc an bɛna kana barika d'a ye kana an ka nisɔndiya yira a la k'an ka soutien di a ma k'a fɔ bon an kɔni nisɔndiyara a kɛra nin ye min kɛ o diyara an ye k'a fɔ ka barika da n'o bɔra ye an nana yira a la k'a fɔ an ka fédération sigilen bɛ fɛn min kan ka o ɲɛfɔ a ye an ka laɲini ye fɛn minnu ye k'o fɔ a ye an ka ko taabolo ye fɛn o fɛn ye k'o bɛɛ fɔ a ye dugu hakɛ min b'a la commune hakɛ min b'a la k'olu fɔ karamɔgɔ ɲɛna pour que a k'a dɔn fɛn min bɛ sen na anw bɛ développement min nɔfɛ o ye an ka sirako ye o ye an ka dɔgɔtɔrɔsoko ye o ye an ka kalansoko ye o ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ko ye o ye an ka jiko ye o ye an ka kuranko ye donc ninnu de ye fɛn ye min kɛlen bɛ ka fédération bila baara la baara min n'a ka girin hakili ma dɔɔni parce que an b'a fɛ ka ba bili Masina ba bili ka Jɛnɛ ba bili ka San ba bili ka Gwendo ba bili o tɛ ba bili naani ye n'an ma karamɔgɔ min filɛ nin ye n'an ma gɛrɛ olu la olu ye an ka jamana maabaw de ye u bɛ se ka kuma fɔ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ mɛn yɔrɔ min o de hakilila y'an se yan bi ka se ka na baro k'a fɛ dɔɔni ka an ka hakilila yira a la k'an ka kɔnɔkumaw fɔ a ye k'an ka association an ka fédération taabolow fɔ a ye ka laban k'a sɛbɛnw d'a ma walasa don n'an nataw la ni ɲininkali min b'a fɛ kow kɔnɔ pour que a ka se k'a dɔn k'a dɔnna kari an b'a dɔn ale ka ko ka ca. An karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen don kosɛbɛ FADSIF maaw bisimilali la a ka so k'a se ye min ye bilasiraliw ni duwawu la u ye a n'o kɛ walasa laɲini mun b'u la n'o ye u ka yɔrɔ kofɔlen ninnu ye a ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na a se ye min ye a n'o kɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bonya ani karama kɔnɔna na FADSIF délégation u y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyalen de bɔra an karamɔgɔ fɛ yen nɔ ka sababu kɛ hakilisigi kuma min fɔra u ye o y'u fa. Farafina warisoba Banque africaine de développement BAD ani Mali jamana ɲɛmaw sigira ka kuma ka bɛn ni juma octobre kalo tile 17 ye nka fɔ juma octobre kalo tile 18 ye dɛmɛ minnu walikele cakɛɲɔgɔnya min bɛ BAD ni Mali jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana yiriwali la nafolo min bɛ bila an ka bolo ka san o san ni a bɛ labaara nafolo in ka se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye a kow la dɛmɛnikɛ sira wɛrɛw minnu bɛ yen caman bɔra ɲɔgɔn ye o fɛnɛ na ko in kɛra an ka minisiri min ni a ɲɛsin bɛ sɔrɔko ni musaka kow ma o ka sɛbɛnfura ɲɛnabɔba secrétaire général ka bonyaw kɔnɔ ka bɛn ni jumadonya ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Amadu Kamara ni Ibrahima Kulibali.
Farafina warbomba min be yen n'an b'a wele ko Banque africaine de développement bakurubala BAD ale ni Mali jamana gouvernement u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma hokumu kɔnɔna na u ye ni lajɛrɛ sigi sen kan wasa u be se ka i da don Mali jamana nafolomugu min be bɔ ka d'a ma san kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛ o kan. An be to ka nin de kɛ san o san pour que k'a lajɛ projet minnu b'an bolo a bénéfice bɛ ta population kan mais an ye min jateminɛ ni san damadɔ la projet ninnu ka suma a ka waribɔ ka suma a ko ka suma donc population tɛ ka a bénéficier kosɛbɛ. An kɔni b'a mɛn population b'a mɛn ko miliyari ni fɛnw bɛ signé la mais miliyari ninnu bɛ taa min. U ka ni lajɛrɛba in minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ nafoloko ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministère de l'économie et des finances ale secrétaire général ka fɔ la gwɛlɛyaba bi ka sɔrɔ bi ka ɲɛsin nafolo labɔli ma sigi in kunba dɔ ye yasa fɛrɛ ni dabali bi se ka sɔrɔ o gwɛlɛya in na cogo min na. Non, an ka taux de décaissement man ɲi yɛrɛ de minɛ wari tɛ ka bɔ kosɛbɛ wari bɛ yen nɔ ye mais an dɛsɛlen bɛ ka wari labɔ donc il faut que chef de projet ninnu bɛ u ka n'a ɲɛfɔ an ye problème min b'u da la. Pourquoi tu sais ka wari labɔ alors que anw de ta ye wari problème min bɛ u kana fɔ an ye ni réunion in bɛ ka an chef de projet bɛ fara ɲɔgɔn kan u kana sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ problème min b'u da la u k'a fɔ an ye n'an bɛ se k'o problème résoudre an ni badi mɔgɔw an k'a lajɛ parce que a kɔni ma ɲi sisan nɔ insécurité kɔni bɛ yen nɔ mais insécurité tɛ se k'a bɛɛ expliquer donc ni bi journée réunion kɔni an bɛna a lajɛ de problème min bɛ yen an k'a fɔ ɲɔgɔn ye quoi pour que wari bɛ se ka bɔ cogo min na parce que an ye juru ta ka ban an de ka wari don mais an dɛsɛlen bɛ ka wari labɔ voilà a réunion kun y'o de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Banque africaine de développement bakurubala BAD ale ye wari bon ye min kɛlen bɛ ka dɛmɛ ani dɛmɛ o ta ko ɲɛsin farafina jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana o kadara kɔnɔ u ni Mali gouvernement u kɛlen bɛ k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnw caman na yasa dɛmɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali sɛnɛ sanni feere kɛnɛya siraba kow olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman o kow bɛ se ka yakubaya cogo min na ka ɲɛsin ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ka ɲɛsin ni waribonda in ma. Minisiriso min ɲɛsin bɛ ji ni kungo ni sigida lakanani ma a minisiri Useni Amion Gindo a n'a ka minisiriso maa caman ye u sen ta ka yɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ yɔrɔ kura jɔ ta don min bɛna bila an ka jamana ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛda min bɛ wele ko agence de l'environnement pour le développement durable taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ kura in min bɛ ka jɔ a bɛ ka jɔ ka se hakɛ jumɛn na u ka se ka si dɔ baara kalifamɛ maa minnu na gwɛlɛya jumɛnw ni u kɛmɛ k'o sɔrɔ walasa o gwɛlɛyaw ka se ka wuli yɔrɔ kura in ka se ka jɔ k'a ban k'a bila agence de l'environnement pour le développement durable ka bolo kan ko in kɛra ka bɛn ni alamusa octobre kalo tile 17 ye Boubacar Traoré Nuhumu Kone olu kun bɛ u nɔfɛ taama in na an ka jɛ k'a ɲamada. Agence de l'environnement pour le développement durable ale ye cakɛda min ɲɛsilen no ji ni kungo ni sigidaw lakanani ma kabini cakɛda sigira sen kan u ye baara ɲuman caman kɛ o hukumu kɔnɔna na Mali gouvernement kɔni y'a ɲini ka dɔ fara u ka baara yanka kan o de kama ka baara yɔrɔ belebele jɔ u ye min b'a to u bɛ se ka baara kɛ bonya karama ani lafiya kɔnɔna na min jɔ wari kuntagala bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1 ɲɔgɔnna na cakɛda min ɲɛsilen don o so in jɔli ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ baara in fanba kɛra kaba hali n'a tɔ tora dɔɔni ye. Bon, le ministre est venu voir a nana baara avancement lajɛ architectural diyara ye bon baara fɛnɛ tagacogo diyara ye donc a y'a ye k'a fɔ vraiment baara bɛ ka avancer kosɛbɛ bon il a posé a ye question caman posé a répondant a b'a homologue voir a baarakɛɲɔgɔnw lajɛ pour que entreprise fɛnɛ bɛ se ka wari sɔrɔ cogoya min na baara kana retarder parce que baara qualité a vraiment a content la kosɛbɛ architecte yɛrɛ ye détail bɛɛ d'a ma il a tout vu il a tout compris donc a ko ko n'a yɛrɛ sera a b'a collègue voir entreprise bɛ se ka droit sɔrɔ cogoya min na pour que baara ka avancer ka tɛmɛ nin kan. Minisiri min ɲɛsilen don ji ni kungo ni sigida lakanani ma ale kɔni y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se ka taa baara kelen si filɛ min b'a to a bɛ se ka hakilina sɔrɔ a ko la wa minisiri y'a yira fɛnɛ k'a fɔ gɛlɛya min ɲɛsilen don entreprise ma u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to gɛlɛya in bɛ se ka duga cogoya min na baara in bɛ se ka kɛ ka bɛn ni wagati kofɔlen. ADD ye service ba ye an ka département kɔnɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc sɔgɔmada in na an sera yan ka na u fɛ ko lamɛn
ka na baro kɛ n'u ye ka na u encourager u ka baaraw kɔnɔna na ka lajɛ degun minnu b'u da la hakilina minnu b'u la ka lajɛ cogo min na an bɛ se k'u dɛmɛ ka degun sagon cogo min na nɔgɔya minnu bɛ yen fana k'a dɔn ni hakilinaw bɛ yen anw fana bolo donc o hakilinaw an n'u bɛ se ka tilan cogo min na n'o bɔra a la o kɔnɔna na aw y'a ye sisan an ye taama kɛ ka bureau lajɛ an ye bureau kɔrɔw ye bureau kura minnu bɛ ka jɔ fana an y'o ye donc jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko bureau kɔrɔ minnu tun bɛ yen a tun tɛ se ka service in ka comment dirais-je a tun tɛ se ka service ka baara a tun tɛ bɛn service ka baara ma donc o kɔnɔna de la gouvernement Mali gouvernement a ye moyens bila sen na mun ka ca ni miliyari 1 pour que ka se ka siège bonya k'a jɔ ka ɲɛ pour que bɛɛ ka se ka fɛrɛ ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na an y'o chantier fana yala chantier in bi a baara in bɛ ka taa ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan u tɛmɛna kilancɛ kan ka ban a bɛ fɔ mun ma 55% o b'o de la donc gɛlɛya dɔw bɛ yen u fana kan donc an y'o gɛlɛyaw lamɛn lajɛ cogo min na an bɛ se ka filen biri filen kɔnɔ cogo min na n'o y'a sɔrɔ ni baaraw bɛ se ka bɛɛ bɛ se k'i sago sɔrɔ baaraw ka taa ɲɛ lafiyaw ka sɔrɔ a kɔnɔ. ka maaw hakili lajigi k'a fɔ minisiri ka ni visite in kun cɛra ni ɲɔgɔn ye belebele min kɛra agence de l'environnement baarakɛlaw ni minisiri ni ɲɔgɔn cɛla la cogoya min na u bɛ se ka hakili falen kɛ baaraw tagabolo la. minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya mɔ ani a ka bolofara min ni jakulu min ɲɛsin bɛ labɛntaninsow ɲamadali ani u jateminɛni mɔ jango u ka baarakɛtaw ka se ka kɛ sababaw ye kɛnɛya nasara ka u kama ko agence nationale de l'évaluation des hôpitaux u bɛ jateminɛ kɛ san 2018 jateminɛ kɔnɔ labɛntaninsow minnu kɛra sɛkasi dondenw ye kɛnɛya nasara baaraliw la kɛnɛba dɔ sigira sen kan ka bɛn ni sibiri octobre kalo tile 18 ye ka olu sɛkasi dondenw ka jɔnjɔn tɛngu u la bonyama segin do min denbaya kun bɛ minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ni o ye Michel Amala Sidibe ye an ka jɛ k'a ɲamada sɔrɔlenw fɛ Marietu Jalo ani Dramani Mali. Mali bɛɛ Sikaso hôpital ba de kɛra gale ye ni kuru 73 ye ka hôpital du Mali da o kan ni kuru 63 ye hôpital mère enfant Luxembourg o ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ni kuru 62 ye kɛnɛya ministri ale jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'a di Sikaso dɔgɔtɔrɔso ma ni ka ciwara da o kan k'u fo k'u waleɲuman dɔ baara kɛ ko ɲuman na nisɔndiyalen don ka nin prix in k'a di n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma directeur tɔw bɛɛ ani directeur fana fɛn fɛn tɛmɛna Sikaso an'an ka ministre an'an ka ANH directeur o de nisɔndiya bɛ na bi ani Sikaso population bɛɛ lajɛlen cɛsiri de ye nin ye sisan an b'an cɛsiri dɔw kɛra halisa caman tɔlen don donc n b'a ɲini personnel bɛɛ fɛ halisa an k'an cɛsiri k'a ɲini département fɛ u k'an accompagner halisa k'a ɲini ANH fana fɛ u k'an bilasira halisa. jɛkulu min sigilen don minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔlɔsi u ka baaraw la k'a lajɛ tigitigi ni baara bɛ ka kɛ a kɛko ɲuman na olu fɛnɛ y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ critère fɛn fɛn sugandila Sikaso dɔgɔtɔrɔso ye o bɛɛ lajɛlen matarafa. Anw sigilen bɛ dɔgɔtɔrɔsow de ye walasa u ka se k'u dɛmɛ k'u ka baaraw taabolo k'a lajɛ a ɲuman tila k'u bilasira o de ye okumu kɔnɔna na an ye nin baara in sigi sen kan dɔwɛrɛ tɛ c'est pas que an bɛ fɛ k'a kɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn boloma ka bɔ ɲɔgɔn na o yɔrɔ ko tɛ c'est k'a lajɛ ni ɲuman bɛ kɛ yɔrɔ min na k'a yira tɔw la u fana ka se ka taa o sira fɛ critère mun na sisan an ko ni mɔgɔ n'i sera banabagatɔ n'i sera dɔgɔtɔrɔso la urgence la i ka se ka taga furakɛ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ma ɲininkali k'i la k'a daminɛ depuis i don yɔrɔ la fo ka taa fɔ i bɔyɔrɔ la k'i furakɛ ka sɔrɔ foyi ma ɲininka komi fɛn yɛrɛ fɛ an ka sariyasow y'a fɔ cogo min na tantɔ o ye critère la belebeleba ye o b'a la dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ yen tuguni n'i donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la i ka se ka fura sɔrɔ k'i furakɛ ni fura sɛbɛnni kun i ka se k'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ la ka sɔrɔ i ma bɔ ka taa yala yɔrɔ la ka sɔrɔ ka fɛn ɲini o critère dɔ ye o n'a ɲɔgɔnna caman mais an bɛ hakili lajigin critère ni an ni dɔgɔtɔrɔw de y'a ɲini ɲɔgɔn fɛ anw kelen m'an sigi k'a fɔ k'an b'a baara kɛ an n'u jɛra de ka sɔrɔ ka critère choisir ɲɔgɔn fɛ an bɛnna mun kan an y'o de kɛ gafe ye ka tila ka baara kɛ n'o ye an bɛ u wele hali bi olu bɛ fɛnw de ye jamana de ye an bɛɛ ka se ka baara kɛ walasa an bɛɛ ka se ka kɛnɛya bɛ se ka sabati. Ministre y'a yira k'a fɔ Mali dɔgɔtɔrɔsow tɛ ɲɔgɔn dan na nka a ka kan baara ɲuman ka wale ɲuman dɔn.
Blangoro Mugumi Nyeshime Nyon Demema Fond de Solidarité Nationale Aleni Ademenyon Ufarala Nyonga ka kene basigi kabeni alamusa Octobre kalot leta ani wolombulaye Kangania jirake nyon deme kaloni kerefede keleli kalo kadra kono kalange minaw sania minaw ni kalalike minaw nyoli di mauma dali masama noya ke minunye musaka biti jo shefa wari million gemefla ani million ndana akena sigira singa nyon deme kaloni kerefede keleli kalo demba ale kumbe akene ka Mamadou Ben Sherifa Sumanoni Ibrahima Kulubali kumbe Sherifla TV jabarani tola makabila se maminve Abdul Karim Sako Maminu garjigara ni demeina olu togola kuma lasibaga a kelen ko ka deme kebaw fuku wali ɲuman dɔ a labana ka welewele kanke ka ɲɛsin adamaden ŋana ɲuman bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka ni deme kebaw ladegi ko walasa maa dɛsɛbagatɔw ɲɔgɔn dɛmɛ kalo min n'a bɛ fɔ dɛsɛbagatɔw ka se ka dɛmɛ sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na jamana ɲɛmaw fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini kira fɛ Ala ka san caman yira an na donc anw ye nin dɔɔni sɔrɔ cogoya min na pour que san wɛrɛ minnu fana ye lujuratɔw ye ani dɛsɛbagatɔw ani fɛnw fana bɛ se ka nin fɛn u bɛ se ka Fond de Solidarité bɛ se ka nin ɲɔgɔnna k'olu fana ye cogoya min na donc vraiment an ka foliba bɛ bɛɛ lajɛlen et puis an bɛ Ala deli aussi Ala k'an ka jamana lakanda Ala k'an ka jamana kisi Ala ka hɛrɛ la don an ka jamana kɔnɔ ka jamanaden bɛɛ lafiya. Ɲina ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo hukumu na a denbaya dira maa min ma ale y'i ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan ka nin hakilina tabaw fo ni ka laban ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ ko malidenw bɛɛ lajɛlen k'o kɛ diɲɛ don o don baara ye u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka lahalaya ye k'o bɛ kɛ sababu ye maa dɛsɛlenw ani maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababu ye k'u wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la olu ka se ka lafiya cogo min na. Non dɛmɛ min filɛ ka di a nisɔndiya ka bon parce que u ye dɔw di minnu degunenba don a b'u dɛmɛ mais u ye fɛn dɔw di mun bɛ baara di dɔw ma o fana ye koba de donc ni fila bɛɛ ye action belebele fila de parce que dɔw bɛ n'i ko k'u k'u jɔ kalo kelen i bɛ fɛn d'u ma a ka jan donc u ye minnu di birifiniw b'a la layɛtiw ni fɛnw b'a la u bɛ mako caman ɲɛ sisan bon dɔw bɛ yen u ye machine ka formation d'u ma fɛn o fɛn n'i ye mɔgɔ kalan fɛn o fɛn na o b'a tigi kunkolo kɔnɔ i y'a ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya o fana ye koba de donc ni vraiment ne b'u fo k'a ɲini bɛɛ fɛ u ye mun fo ka sketch la an kana kɛ ni kalo bɛ yen dɔrɔn an k'u dɛmɛ ni mɔgɔ ye hakili jiginna la hadamaden ɲɔgɔn bɛ yen a haju b'i la a mago b'i la fɛn dɔ la n'i bɛ se ka min kɛ i b'a k'a ye. An b'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ kelen ka ɲi maaw nisɔndiyara ni ɲɔgɔnlanw ye n'o ye catiriw ye minnu bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan fɛn min ye Fond de Solidarité Nationale ye ale ka baara de bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan walasa dɛmɛ k'o ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma fantanya ni k'o sɛbɛkɔrɔjuga ka bɔ jamana kɔnɔ. Marabolo filanan ni o ye Kulukoro mara ye a ma ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ɲɛnamayali mɔ o baaraw n'u donna Kulukorokaw fɛ yen tako 25 na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye ayiwa dɛmɛw ye olu kɛra o tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan dakun yɛrɛ ye fɛn min ye ni u k'a ma ko tɛmu o ye ka bolomafara kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ nasira ka fasoden ɲuman ka kɛta don hakɛ yɛrɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ hakɛ o kumana min ye dɔgɔkun 4 minnu ni a tilan bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ boloda cogo minnu na dadonna olu la k'u walawala an ka maa minnu kun bɛ kɛnɛ ka taama na u nɔfɛ Alhamidu Badini ni Fuseni Keyita u ka sɔrɔlen filɛ nin ye. Nin ɲɔgɔnda lajɛ gouvernorat soba kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo baara ninnu don ko fɔ Kulikoro mara kɔnɔ kalo mun kɔnɔna na dɛmɛ walew bɛ kɛ ka caya kosɛbɛ ka kɛ hinɛ ani jigitigiw ye ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ. An ye baaraw boloda cogo min a baara fɔlɔfɔlɔ o ye baara kurunko karili an b'o kɛnɛ kan baara bɛ kɛ ni dɔgɔkun 4 bisigiya tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ o ye makɔrɔbaw ka dɔgɔkun ye dɔgɔkun min bɛ da o kan o ye den ani muso olu ka dɔgɔkun ye dɔgɔkun sabanan o ye lujuratɔw ka dɔgɔkun ye dɔgɔkun min bɛ da o kan o ye jeunes ka baarako se ka entrepreneur matarafa cogo min o dɔgɔkun bɛ da kan an ye baaraw boloda dɔgɔkun bɛɛ kɔnɔ baaraw bɛ kɛ pour que a ɲɛsinnen don kulu minnu ma o kulu ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo kadara la Kulikoro mara kɔnɔ maa min sugandila mara ɲɛmɔgɔw fɛ ni ka denfaya jala d'a ma o de ye honorable Mahamadou Lamine Wage n'ale ye Banaba wasaden
o danaya dara kan ka sabu k'a ka cɛsiri n'a ka jigitugu wale caaman ye a bɛ mun ta ka maaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ degun kɔnɔ malo bɔrɛ 50 tulu bidɔn 20 ani ka nɔnɔmugu bɔrɛ 20 da o kan o de kɛra ŋaniya yira ye ka bɔ kalo denfa yɔrɔ honorable Mahamadou Lamine Wage. an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka se ka jamana in lakana k'a kisi k'a tanga an bɛ min ɲini jamanadenw fɛnɛ fɛ o retour o ye de an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ gɛlɛya min bɛ yen pour que gɛlɛya in bɛ se ka wuli gɛlɛya in a tɛ se ka wuli ni an bɛɛ lajɛlen ka effort tɛ n'i y'a jateminɛ jamanatigi bɛ yen a ka gouvernement bɛ yen mais olu kelen tɛ se an fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'an ye jamanaden ye an bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ dɔ bɛ sen ta dɔ bɛ bolo ta dɔ bɛ camancɛ ta a ka ca ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔ a bɛ wuli ni gɛlɛya wulila waati min na ka bɔ jamana kan en ce moment ni min bɛ min kɛ i bɛ se k'o kɛ mais an bɛ wagati min kɔni na a wajibiyalen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. Kulikoro gouverneur kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni dakun ye mun taara jamana ɲɛmaaw fɛ ɲinɛ n'o bɛ jamana yɛrɛ lahalaya ko fɔ a ye maaw wele ka na ɲɔgɔn dɛmɛ wale caman kɛli ma ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni ji tiɲɛnikɛnɔ bonyana kosɛbɛ u fɛ samiya in na ani minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ basigibaliya ye a ka dantigɛlikanw kɔnɔ tun a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin kalo denfa ma honorable Mahamadou Lamine Wage k'a da ka fasodenɲumanya baaraw kan ni ka sɔrɔ ka dɛmɛ ta ka di maaw ma minnu n'a ka kan. No orna Wage maliden don parce que a bɛ bolo min kɔnɔ o ye Mali bɛ ta ye a y'o ye k'a fɔ ale ye Kulukoro ka ye précisément Banamba donc ni fɛn fɛn bɛ kɛ Kulukoro ale ye nɔ kan ka yala parce que n y'a fɔ quoi sɔn a t'i ye mɔgɔ la i n'a bɛ wolo de ale ta ye min ye a b'a joli la a b'a fari la ka mɔgɔ dɛmɛ ko parce que se b'a ye o tɛ kariya de b'a la donc kariya ye mun ye n'a ye fɛn fɛn ye k'a seko ye min ye k'a k'o kɛ mɔgɔ ye a b'o de kɛ nin don nin tɛ o a ko caman kɛ e yɛrɛ ma ye a fɔra yan o donc o ye mɔgɔ min ye bon n n'a fɔ ko silamɛ ɲɔgɔn sa sinon o silamɛ sɔn de an ka hinɛ ɲɔgɔn na basigi la i seko ye min ye kɛ mɔgɔ ye k'o k'a ye donc o ma kan k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ala ka sini hinɛ d'a ma. O tɛmɛlen kɔ Kulikoro gouverneur ani kalo denfa Kulikoro mara kɔnɔ honorable Mahamadou Lamine Wage maa caman dara olu kan ni ka taa foli bila an ka maabakɔrɔ 5 la Kulikoro dugu kɔnɔ waasa ka donbolokɛw ye ni malo bɔrɛ birifini ani musakanin b'o la ani tun ka ɲini an ka makɔrɔbaw fɛ jamana ɲɛma tɔgɔ la o ka duwawu caman kɛ cogo min bɛn kolosuma ani kotoɲɔgɔn ta la o bɛ se sabati ko kura Mali jamana kɔnɔ ni ka jamana yiriwa sinsin jamanaden bɛɛ ka lafiya kama. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Benin jamana kɔnɔ Benin wasablo ɲɛma ye a jira k'a fɔ a bɛna lajɛ sigikafɔ min kɛra Benin jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛma Patrice Talon ka laɲini ye politikimɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye laɲini dɔw tɛnku jamana ɲɛma la jamana ɲɛma sago de ye laɲini ninnu ka se k'a dankɛnɛmaya o tuma wasablo kɔnɔ wasadenw n'a bɛna jɛ ka laɲini ninnu dankɛnɛmaya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛma Patrice Talon a tun y'a laɲini politikitɔw bɛna k'u ka sigikafɔ dɔ kɛ jango gwɛlɛya min bɛ Benin jamana kɔnɔ politiki bɛna k'u gwɛlɛya kabini avril kalo tɛmɛnen ka na se sisan ma gwɛlɛya in ka se ka wuli ni sigikafɔ fɛɛrɛw ye o sigikafɔ sen bɛ fangasinamatɔnw ma ye kɛnɛ kan ka sabu kɛ fangasinamatɔnw ni jamana ɲɛma Patrice Talon di ɲɔgɔn ganfɔ wa gwɛlɛya in yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ wasadensigi kalata min kɛra fangasinamatɔnw ze ma se ka ye a la ka sabu kɛ sariyaw minnu ndara ni o bi kɛ sababu ye ka maa daga i k'i kanbɔ ka wasadenya ɲini a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara cɛbɔw mɔ o kɛra sababu ye wasaden caman ma se ka sɔrɔ fangasinamatɔnw fɛ u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ sen dɔrɔn o kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ bɛnbaliya bɛɛ politiki bina k'u ka ye nin sigikafɔ in octobre kalo tile 10 n'a tile 12 jamana ɲɛma ka laɲini kun ye a kun ka se ka gwɛlɛya wuli maa minnu sigira ka jateminɛ kɛ o y'a yɛrɛ masuruna fanga ɲini dɔn ye u ka laɲini fanbaw kɛra fɛn min ye ka ɲini jamana ɲɛma fɛ sariya min bɛ fanga ɲini dɔ kofɔ ni u kama ko charte des partis politiques fanga ɲini dɔw sigi sariya a y'a ko olu yɛrɛ kɔni bolo fiɲɛ bɛ a yɔrɔ dɔw la a fiɲɛw ka furakɛ u tɛmɛnen kɔfɛ min ye kalata sariya fɛnɛ ye gɛrɛndɛw minnu fɛnɛ b'u dafɛ u ka yuba dɔɔni jango fanga ɲini dɔw bɛɛ sen bɛ se ka don kalata la
o kɛra ni laɲini ninnu ye u fɛ o kumana Alamusa sɔgɔmada yan b'a fɛ sa Patrice Talon kɔni ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka wele bila fanga ɲini dɔw mɔ nka ma sɔn ka fanga sinamatɔnw wele n'a ma ɲa k'a fɔ olu banna sigi ka fɔ i mɔ a kɛnɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ u ye laɲini fɛn o fɛn kɛ a n'a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ janko jamana bɛ se ka basigi wasabilo ɲɛma min b'a fɛ ka ko in deliya ka a waleya a y'a yira k'a fɔ maa minnu minɛ mɛn k'u datugu kabini avril kalo tile 28 mankan senbɛ fanga sinamatɔnw n'u nɔfɛ mɔɔw la ko yafa bɛna kɛ u bɛɛ mɔ jamana ɲɛma fɛ jango jamana bɛ se ka basigi nka fanga sinamatɔnw ko hali bi olu dan tɛ Patrice Talon na sango a kuma fɛ ka yɛlɛma jagoya do jamana sariya sunba la wasabilo kɔnɔ wasaden fanba yi banamini ani kɛli cɛ wasabilo kɔnɔ a ye ko in bila ye dɔ ye n'a ma ɲa k'a fɔ bi ko wasaden bɛɛ ye a ka wasadenw ye wasabilo kɔnɔ k'a b'a fɛ ni ka yɛlɛma de do jamana sariya sunba la ko fɛɛrɛ kura do Gambi jamana kɔnɔ maa min ni Yahaya Jame jɛra ka kafo jaso ka fanga ta ma dɔnnenba do ko Edouard Sengate a bilama tari jɔ jɛkulu dɔ ɲɛkɔrɔ jɛkulu min sigira sen kan Gambi fanga kura fɛ ka fɔ an ka lajɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye aya maa minnu ye fɛn minnu kɛ olu ka se ka ɲɛfɔ u ka sidɔn ni yafa bi kɛ u mɔ yafa ka kɛ u mɔ joli suma man di nɛ kan o kama ko commission vérité et réconciliation a tari jɔ o jɛkulu in ɲɛkɔrɔ ka fɔ jɔn wala Yahaya Jame ka san 27 fanga kɔnɔ Gambi jamana kunna faaliw kɛra wa ale yɛrɛ kunbɛrɔ ani Yahaya Jame y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna san 1994 faali min kɛra surasi dɔw jalatigibaw kun do siga kɛra u la k'a fɔ u kun b'a fɛ ka Yahaya Jame ka kafo jaso k'u minɛnen k'ale ni Yahaya Jame yɛrɛ de kɔni jɔra u faali ka fana wa u y'u fa wa san 1994 don min na Yahaya Jame bi jamana ɲɛma ka kafo jaso Dawuda Jawara k'o do k'ale ni Yahaya Jame de jɛra ka kɛ ka fara surasi fila wɛrɛw kan Edouard Sengate a tɔgɔ fɔlen do hadamadenya hakɛ buruja wale caman na dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ san 1995 Yahaya Jame ye a ka ministre min va ni o ye Ousmane Koro Sise ye a y'a ko ale yɛrɛ de kɛra o faaba ye Gambi jamana kɔni kɔnɔ bi maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ u ka laɲini de ye Yahaya Jame ka bɔ Guinée équatoriale ka na n'a ye jamana kɔnɔ kiiri ka sigi sen kan ka ɲɛsin a mɔ a ka kokolon gɛlɛnw na Gambi jamana marali la san 27 fanga kabini san 2017 a gwɛnna ka bɔ fanga na jamana de fanba fɛ Jɛnsɛlɛkɛnani tɔma Nations Unies ɲɛmayaso kɔnɔ Conseil de sécurité jamana 15 minnu bi dalajɛ ye farafina jamana damadɔ kun ye laɲini dɔ kɛ nka laɲini ma se ka sira sɔrɔ ka sabu kɛ Jɛnsɛlɛkɛnani setigi jamanaw y'u banamini laɲini ni kɛli kɛ jamana sababu minnu do farafina kono wari Afrique du Sud Guinée équatoriale la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Libi manga la farafina da ka do a la bawo Libi jamana bɛ farafina dugukolo de kan o kumana Jɛnsɛlɛkɛnani tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka ciden min wili Jɛnsɛlɛkɛnani tɔnba Nations Unies cɔ a la Liban jamana de Hassan Zalame dɔ ka fara a ka farafinde la a n'o ka jɛ ka Libi surunani do kɛ wali kelen farafin dɔ ka bila a nɔ na ko in nzele araba Jɛnsɛlɛkɛnani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso kɔnɔ nazarala jamanaw ko olu tɛ jɛ ni a ye o y'a sɔrɔ Amérique jamana yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ Hassan Zalame ni o kɔni tɛ u tɛ maa wɛrɛ dɔn kabini septembre kalo la Musa Faki Mahamata ni o ye farafina tɔnba Union Africaine Commission ɲɛma ye Tchad jamana de a kun y'a jira k'a fɔ ale bɛ kɛ farafina babu sentigi ye jango laɲini in ka se ka sabati Libi surunani dongo la farafina da ka ye a la ni farafin den dɔ kɛli ye surunani donba ye nka nazarala jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faransiw olu y'a yira k'a fɔ a kɛkun dɛ maa kan k'i wasa don Hassan Zalame la ni o ye Liban jamana de ye watile damadɔ in na Amérique jamana fana y'a yira k'a fɔ Hassan Zalame kelen de fana lakodɔnnen don u fana fɛ o kumana araba sigi min kɛra bara kɔnɔ n'u k'a ma ko huis clos Amérique duguba la New York Jɛnsɛlɛkɛnani tɔnba Nations Unies jabala la bɛɛ kun b'a dɔn k'a fɔ a kun tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ farafina fa fɛ nga maa minnu ni olu ye nazarala jamanaw lapasabaw ye farafina ma ɲɛmaw kan olu y'a yira k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine a y'i da ka bonbo ye Libi kungango la siɲɛ caman
hali n'o y'a sɔrɔ libi bɛ farafina dugukolo kan Allemagne jamana b'o la, France jamana b'o la, Italie jamana b'o la. Olu ko ko farafina tɔnba Union africaine min sɛbɛ don Libi manga ɲɛnabɔli la. Bawo ko farafina tɔnba Union africaine Libi kunga yɛrɛ a ka maasi sigin dɛ Libi duguba la Tripoli min sigin bɛ a tɔgɔ la Libi jamana tɔgɔ la o bɛ Tunisie jamana de kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ fana ko Liban jamana de Hassan Zalame Antonio Guterres ka ciden dɔgɔkun wali kelen tile 15 a bi gafe min sɛbɛ a ka jateminɛw kɛlen kɔfɛ Libi manga bani ko la ko tɛngu farafina tɔnba Union africaine na kwati hali a tuma dɔw a t'u jaabi yɛrɛ ko b'a jira k'a fɔ u ye Libi ko kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye o de y'a to u yɛrɛw dajuwayara Libi ko la olu setigi jamanaw bolo nka farafina tɔnba Union africaine ni farafina jamanaw ye a jira k'a fɔ san dangɛra ko la ka surunani donkɛ ko ma ɲɛ sɔrɔ a ka kan dɔ ka yɛlɛma ɲɛmakɔrɔ k'a lajɛ cogoya wɛrɛ la min bɛ se ka to a bɛ se ka ɲɛnabɔ bawo fɛɛrɛw tɛ kelen ye ko fɔ a ka dɔn fana ka fɔ Libi jamana ni farafina jamanaw de bɛ danbɔ ani Faransi ti danbɔ ani Allemagne ti danbɔ ani Italie ti danbɔ o kɔni ye ɲugu ɲɔgɔnna k'a ye farafina jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma kɛra nin ye ka ɲɛsin nazarala setigi jamanaw ma. Siri ni Turki ni ɲɔgɔn cɛ kurdi kɛlɛ min kun bɛ sen na Recep Tayyip Erdogan fɛ Siri maa ɲɛma a ye mugu mankan da a sɔnna diɲɛselekɛnɛ ni setigi jamanaw ka laɲini mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Ameriki jamana. Recep Tayyip Erdogan na wuli kɛra ka se a mɔ jamana ɲɛma danga Amerikikaw fɛ yen Mike Pence a sera Recep Tayyip Erdogan mɔ k'a b'a ɲini a fɛ a ka mugu mankan da a fɛnɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ tile 5 ɲɔgɔn na kurdiw bundeli Siri dugukolo kan a b'a ɲɔngiri nga u bɛ yɔrɔ min na f'u k'o bila kurdiw fɛnɛ ko an jɛna n'a bilali ye u bɛ yɔrɔ in bila ni kilomɛtiri 32 ɲɔgɔn na ye Recep Tayyip Erdogan ko n'o kɔni kɛra ale bi u susuli dabila wa kurdiw yɛrɛ ka ɲɛma ni o ye Mazluma Abdi ye a y'a yira k'a fɔ olu kɔni jɛna ni bɔli ye yɔrɔ min ni Recep Tayyip Erdogan ko u ka bɔ yen. Nka walasa ka se ka faamu kurdi ninnu siyaw de don minnu bɛ Turki u dɔ bɛ Siri u dɔ bɛ Irak u ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ nin jamana ninnu na ka kɛ u dama jamana ye wa u kɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen fɛnɛ na o de kosɔn Recep Tayyip Erdogan u minnu bɛ ale ka jamana kɔnɔ Turki olu bɛ wele ko PKK Turk ale kɔni fura dama bɛ k'olu bundi ni olu fɛnɛ bundera u b'u kɔtɔrɔma bɔ ka na Siri yanfa de fɛ u balima kurdiw minnu bɛ yen ko YPG olu fɛnɛ bɛ o bisimila Recep Tayyip Erdogan de kɛ kun bɛ k'a ko kɛ fiɲɛbere de ye sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ameriki jamana kɔni y'u yɛlɛ jiri sanfɛ ka ju tigɛ n'u ye u kɛlen kɔfɛ k'o dɛmɛ ka État islamique Bamaji jɛkulu kɛlɛ Siri dugukolo kan n'o labanna ka jira k'a fɔ b'a ka minɛnw jɛ ka taa k'u to u dunwaraw bolo ale kɔni bi u da ka taa siɲɛ kelen ka bɔ a da la coci cayara Donald Trump nɔfɛ min kɛ a y'a ka jamana ɲɛmadanga bila ka taa kuma Recep Tayyip Erdogan fɛ a k'a lajɛ ka mugu mankan da a fɛnɛ jɛna ni mugu mankan dali ye ka bɛn ni Alamusa Octobre kalo tile 17 ye. O bina kun gele ka Faransi jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma Jean-Yves Le Drian ale kun y'a jira k'a fɔ a bɛ taa Irak a sera Irak a ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye bundeli min bɛ ka kɛ Siri dugukolo kan Recep Tayyip Erdogan ka kɛlɛcɛw fɛ Bamajimaa minnu minɛna État islamique tɔndenw ni nazarala jamana denw don kɛrɛnkɛrɛnniyana Faransi ta denw maa 60 ɲɔgɔnna ye Faransi denw ye u bɛ kurdiw de bolo kaso la u kana n'u yɛrɛ ta ka bɔ kaso la o kumana Faransikaw yɛrɛ jɔrɔlen don bawo n'u y'u yɛrɛ ta bɛɛ u bɛ sin u faso de mɔ o kumana Jean-Yves Le Drian bɛ taa Iraki ka taa kuma ni Iraki maa ɲɛmaw ye kiiribulon ka se ka sigi sen kan Iraki ka se ka nazara ninnu ka kiiriw jatigɛ ye walikelen Faransi ta kɔni ka se jatigɛ bawo ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna donni na olu ta jɔrɔ ye Faransi jamanadenw ye kumaba kɔni ma se ka kɛ ko in kan fɔlɔ u ni ɲɔgɔn cɛ walikelen u kɔni ma se ka kumaba fɔ maaw ye u ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la fɔlɔ nka min ye Iraki maa ɲɛmaw kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minisiri min b'u fɛ n'o ɲɛsin bɛ Iraki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔ ma Mohamed Ali Al-Hakim ale ko gwɛlɛyaba bɛ sɔrɔ ko in na k'a fɔ kiiribulon ka sigi sen kan min bɛ nazarala jamana maa minɛnenw ka kiiriw jatigɛ k'a ka gɛlɛn Iraki jamana kɔni bɛ se k'a taa denw lana minnu kun ye Bamajimaw ye Siri État islamique bolo k'olu ka kiiriw jatigɛ
iraki dugukolo kan nka iraki sariya ni nazarala jamanaw sariya bi fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faransi ta bawo falin dɔ kɛ peine de mort sariyaw minnu b'a jira k'a fɔ i ka kojugu sera maa fa ma i kan ka fa k'o bɛ iraki dugukolo kan o dun tɛ faransi jamana kɔnɔ ko n'i k'i bɛ faransi ka den ka kiiri jatigɛ o n'a ɲɔgɔnna nasira ka bɛn k'a bɛ fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ mun ka bamanankan kunnafoni kunjɛ yɔrɔ janw fangajanw fɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna brexit nin ye a san 2 ye angleterre jamana y'a yira k'a fɔ a bɛ bɔ nazaralatɔnba union européenne kɔnɔ ka sabu kɛ a ka taabolo ti bɔ u ye forobakalata kɛra maa fanba y'a yira k'a fɔ an ka bɔ a kɛra sababu ye yɛrɛ maa minnu kun bɛ fanga na olu bira minnu b'a fɛ an ka bɔ olu de nana jamana marali daminɛ nka bɔli sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya bɛ ka sabu kɛ nazaralatɔnba union européenne fɛnɛ ngalen ka don ko n'a jara n'a se tila nin n'a kɛ ka jamana tɔw ladi ni u ko k'u bi bɔ don min o de y'a to gɛrɛndɛbaw bɛɛ bɔcogow la angleterre jamana fɛnɛ t'a fɛ ka bɔ ka sɔrɔ ani nazarala jamana tɔnbaw ma se ka bɛn k'a dɔw ka u bɔtɔ jango sini ma sinikɛnɛ ma kana na kɛ fɛn dɔ ye u bolo ka gwɛlɛya lase u ma o bɛn ka de ɲini dɔ de don nka maa min nana minisiri ɲɛmaaya la ni cɛmagɔnin don ma dawulama don boris johnson kunnafoni labanw bɔra k'u bi ka jira k'a fɔ ani nazaralatɔnba union européenne sera ka bɛn ka dɔw kan minnu ni olu kan ka wale angleterre jamana bɔtɔ nazaralatɔnba union européenne kɔnɔ fɛn min dora sa boris johnson bolo minisiri ɲɛma a ka wasabulo kɔnɔ wasadenw k'u koro k'u don a dɔngɔda fɛ jango u ka ko in don bala k'a fɔ jɛnkɛra n'a ye an bɛ se ka bɔ nin bɔcogo in na nka o fɛnɛ bɛ gɛlɛyabaw wasaden caman bɛ yen minnu n'a ti ɲɔgɔn ganfɔ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ye sariyaw minnu dajira walikelen bɛnkan minnu dajira nazaralatɔnba union européenne na walasa u ka bɔ ko a bi kɛ u ka ɲɛkumu ka olu ti jɛ ni a ye o kumana gwɛlɛyaba bɛ a la k'a fɔ fangasinamatɔ minnu bɛ wasabulo kɔnɔ olu ka diɲɛ di a ma k'a fɔ bɔ bi kɛ nin k'a ka nazaralatɔnba union européenne kɔnɔ nka jean claude juncker ni o ye commission ɲɛma ye ale ko ni nin kɔni bɛɛ ma se ka kɛ nin ka se ka nazaralatɔnba union européenne ni angleterre jamana kɔni jɛ fara a y'a ko bɔli in laban bi sɔn ka kari a kuru la ka kɛ bɛɛ ma sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ ye ko o kɔlɔlɔ ma t'o ɲɛdɔn farikolo ɲɛnajɛ bɛ a kunjɛ mali samata sɛgɛw minnu bɛ mali jamana kɔnɔ ni olu ka ɲɔgɔngunbɛw bɛ kɛ farafinna senandola binaku ka u kama ko CHAN o CHAN min bɛ kɛ san 2020 kamerunikaw fɛ mali samata sɛgɛw ka degeden karamɔgɔ nuhumu janɛ ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan min senfɛ a ye ɲɛfɔli kɛ labɛn kɛcogow la a ka cɛdenw ni ani ɲɔgɔn cɛ Boubacar Traoré ni Seydou Niara ye kuma galama ni tengu ala an ka jɛ k'a ɲamada. Je pense que le fait qu'il y a un conférence de presse kɛ a bɛ an bɛɛ lajɛlen permettre an ka se ka ɲɔgɔn faamu an ka se k'a dɔn réellement an bɛ baara min na bi baara in bɛ niveau min na équipe bɛ niveau min fɛnɛ na pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn cogo min na donc le fait que journalistes bɛ yan je pense que c'est une très bonne chose aussi a ka ɲi fɛnɛ ni match ninnu bɛ kɛ fédération ye min kɛ nin ko ɲumanba don pour que au moins journalistes ni entraîneurs bɛ se ka kuma cogo min na a bɛ fɛn caman bali pourquoi parce que c'est vrai que ne tɛ radio lamɛn kosɛbɛ mais n b'a lamɛn tuma dɔw la mais souvent i bɛ kuma dɔw mɛn a bɛ bɔ a yɛrɛ hakili ma quoi i bɛ kuma dɔw mɛn tuma dɔw la a bɛ bɔ a yɛrɛ hakili ma donc ni nin kɛra nin ka ɲi n b'a min fɛnɛ fɔ a man ka dan nin ma. Je pense que ni journalistes olu ye fɛn fɛn mɛn a kɛra entraîneur fɛn fɛn ye u ka wuli ka se entraîneur ma u ni entraîneur ka échanger mun y'a to nin kɛra mun y'a to i bɛ nin kɛ k'a ɲininka a hakililanta la donc je pense que n'o kɛra o bɛ ko caman nɔgɔya match in gɛlɛya a tɛ se ka fɔ ka ban parce que a kɛra Mauritanie a kɛra jamana wɛrɛ n'a sɔrɔ an ye match in de kɛ extérieur kɔfɛla la n'an bɛna jouer an fɛ yan jagoya de don an ma an ka gagner donc an bɛ ka baara min kɛ an bɛ ka baara k'o cadre de kɔnɔna la pour que au moins an bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na ni balontan in na lisi kɛlen don a bɛ lisi sɔrɔ mais pour le moment n tɛ se ka ni n tɛ fɛn dɔw fɔ aw ye mais n bɛ min f'i ye dɔrɔn Sidi ici n b'a dan papier ko yɛrɛ dɔrɔn ma balontannaw bɛ mun kɛ bi an fɛ yan avec la complicité des dirigeants balontanna b'u agi falen agi min bɛ licence kan ani min bɛ passeport kan o tɛ kelen ye club la i ka passeport y'i bolo bɛ voyager n'a ye i bɛ t'i ka match kɛ agi fɛn b'i bolo hali n'a ka 70 ans k'a la o tɛ problème ye en club mais CHAN na passeport ni licence bɛ présenter
Et tu penses que réellement ici c'est pas conforme à jouer. Donc il doit quoi cailler. Est-ce qu'il y a famille? Mais peut-être tu vas te rendre compte que elle est une équipe doit pas jouer, mais elle m'a joué. Mais pour être à l'année à Est-ce qu'il y a famille? Donc au cas où non, nos souffriers, il veut dire que vous sont là sur Madron. De Baltana le bébé de coup mais voyagez chez nous. Parce qu'il a fait bien préparé. Il y a bébé, la bébé. Si d'avant on il veut dire son là fait dans Ninka Bekebat qui veut le coup bon il a passeport comme tu mais et tu appelles le dirigeant. Passeport comme niveau du maintenant. À quoi passeport parce que vous comptez faire d'accord. Immigration tout de suite hein, c'est tout de suite qu'on vient nous dire ça. Tout de suite qu'on vient nous dire ça. Donc on est tellement c'est pour cette raison nous le fossili. Venez akana roja wallahi akana roja allez-y vers les entraîneurs. Siri aldra rube geleam ko na seka fo papa. Mais l'entraîneur fait signer be gelari kan. Aujourd'hui, moi, je suis là, je ne fais que réfléchir. Le joueur qui ne va pas jouer, qu'est-ce qu'il faut faire pour le remplacer le dimanche? Tu ne penses à ça. Donc c'est pour cette raison, ni l'ici fait dire, oh, moi, 600. Ni fou dedans. Est-ce qu'il y a famille? Mais vous allez avoir la liste, moi, je suis persuadé qu'on va mettre en médecine là, au niveau de la fédération. J'ai l'habitude même d'où WhatsApp, je le fais. Moi, j'ai été fait de gros. Il y a des journalistes qui m'appellent. Mais WhatsApp kati m'a battu moi et ça a été fait m'a battu fouiqué ni malici journalisme kake. Mais ce cas là il y a des cas de blessures réellement qu'on est en train de voir et aujourd'hui c'est vendredi c'est à partir d'aujourd'hui en bas donc qu'il faut essayer de jouer ou bien essayer de jouer bidi ou décision en bas bidi ni papier ko kakafi ou le fait kabeti aujourd'hui est-ce qu'il y a famille donc l'ici dilibi vraiment il y a femme peut-être qu'après ils vont vous remettre la liste. O de fana bɛ dansigi bamananga kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛngun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamananga kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.